e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Bi ye juma ye novembre kalo tile 4 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma dante aw la ka sababuya kɛ sanga a n'a ka wagati a b'aw sigi ni ka kunnafoni ka ale lajɛ min n'a bɛ daminɛ tɛnɛ fo ka taga kuncɛ juma o la an bɛ aw fo la dante foli min na kunnafoni a waati selen ni a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka defu jaabili kɔfɛ sa a kalandenw kɔni tun kan ka tila kalansow olu ni ɲɔgɔn cɛ min ni o jaabiw kɔni bɔra novembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ka taa se a tile 2 ma san 2022 defu kimɛli jaabiw bɔlen kɔfɛ sa ni kalanden ninnu olu tilala a taara san 2022 ka taa se san 2023 kalantaw olu kɔnɔna la n'a jateminɛna ka lajɛ kalanden ninnu kɔni u tilala kalansoba 2 o ni ɲɔgɔn cɛ min ni o ye lycée ka taga se professionnel o ma ka denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu si bɛ t'u jɔ san 15 la a yamaruyala olu le kɔni ka tila kalanso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka bogotigini minnu bɛ yen nɔ n'olu si bɛ t'i jɔ san 16 la minnu ni olu ma deli ka segin kilasi kan o y'olu fana dɔw ni ka olu kala walasa ka se ka kalan ni ka o timinadiya don olu la musokunda fanfɛla o la a yirala ka fɔ ko 100 o 100 47 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni tilala foroba kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛyɛrɛ ye kalanso olu ye a tɔw ni ka olu ta k'aw ladɔnniya ka fɔ ko defu kimɛli jaabili yɛrɛ o kɔni bɔra juillet kalo tile 29 san 2022 kalo 2 kɔfɛ min ni kalanta ale kɛra u b'a yira ka fɔ ko defu kimɛliw kɔni jaabi bɔlen 100 o 47 ni muruburu 47 ni muruburu 86 olu de kɔni ye defu ni ka ale sɔrɔ logement sociaux 66 o de kɔni bɛna jɔ Dagabakaw fɛ yen nɔ Dagaba ale bɛ Gabakɔrɔ droit sigida o la Gabakɔrɔ droit ale bɛ Kati o lamini na a so yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 ni a kunkan fɛn na a gabakuru fɔlɔ o dara novembre kalo tile 2 tɛmɛnen san 2022 u ka yɔrɔ yɛrɛ kofɔlen o la ni yɛrɛ musaka in yɛrɛ kɔni ale bɔra Qatar Charity o de kunna a dabɔra mɔnikɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tanyana ji la a so in bɛna jɔ olu ka denbaya olu de ye jabaraniso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Joliba TV kɔni ni ale kunnafonidila ye Alidu Mayiga ye septembre kalo tile 30 tɛmɛnen autorité de la communication ale y'a laɲini kunu alamusa ni ka Joliba TV k'ale ka baaraw ni ka olu ɲɔngiri kalo 2 o kɔnɔna la aki ale y'a yira ka fɔ ko Joliba TV kɔni ye jabaraniso ye min ni ale ka kunnafonidila ye kuma dɔw ni ka o fɔ
kuma munu yɛrɛ kɔni ni kuma sigilenw tɛ kala kan ayi kuma nun kɔni ni k'a fɔ an ka cɛmancɛ fanga o marabagaw ma o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kuma min bɛ yen nɔ n'o ye kunnafonidilaw ye olu yamaralen tɛ ka kuma bɛn ni ka o b'o da ni wagati ko fɔlen o la o de la sa Aki kɔni ye nin jabaraniso in ni ka ale ɲangi jabaraniso in yɛrɛ kɔni y'a da a ka jafilɛlaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko nin wagati in na olu ka jaso kɔni ale ɲɔngirilen don baara tɛ ka kɛ a kɔnɔna la an ka kunnafonidi soba min bɛ yen nɔ n'o ye kunnafonidilaw ka soba ye ale kɔni ye damakasi kɛ ni k'a ɲɛsin Aki ma k'a fɔ ko Aki k'a lajɛ u ye décision min n'u u y'a ta u k'a lajɛ ni ka a bɔ a ma. Kulukoro gouverneur ale kɔni wulila ni ka taga kunu alamisa novembre kalo tile 3 san 2022 Kulukoro dɔgɔtɔrɔso la ni o ye a CSRF ye ka taa muso minnu milen nɔ ni sugunɛbana bɛ olu la a ka nin bɔɲɔgɔn in kɔnɔna la a tilala ni ka musaka di ni muso ninnu ma ka tila ka balofɛnw ka o d'u ma ani safinɛ carton o wagati kelen fana kɔnɔna la sa l'UNFPA o fana ye musaka ni ka o d'u ma ka yirala k'a fɔ ko Kulukoro CSRF ale bɛ nin baara in ni ka ale labɛn san o san muso minnu bɛ yen nɔ ni sugunɛbana bɛ olu la ɲinanta yɛrɛ u ye muso 51 ni ka olu de fara ɲɔgɔn kan. Kunu novembre kalo tile 3 san 2022 ladaratigiw ka ɲɛma ni o ye Fakoli Dumbiya ale ni maa 5 wɛrɛ u kɔni ye olu bila kiiri tigilamaw u ka bolo kan n'o ye sigida 4 kiiri tigilamaw olu ye ni maa ninnu kɔni minɛna ka sababuya kɛ ko u ye kuma dɔw ni ka o fɔ diinɛ o ma ani kuma parakatalen caman kunnafoniyaw kɔni y'a yira k'a fɔ kiiri tigilamaw ka bolo kan ko ni maa ninnu kɔni kalo 3 kɔnɔna la ni maa ninnu u bɛna ɲangi kiiri tigilamaw fɛ. Walasa ka se ka bolimafɛn bolila minnu bɛ yen nɔ n'u ka bolimafɛn sen filɛ ka taa se a sen 3 ma sa ka se ka olu kunkolo ni ka o lakisi ni kunkolo lakisila n'an ko ma nanzarakan na ko kaski Anazer ale kɔni bɛ ka maaw ni ka olu n'u hakili yira ɲɔgɔn na walasa u ka se ka u kunkolo ni ka olu lakana cogoya min na ka sababuya kɛ kunkolo lakana ale bɛna wajibiya bolimafɛn bolila sen 2tigiw ka taa se a sen 3tigiw ma janvier kalo tile fɔlɔ nata in na san 2023 nin kɔni bɛna wajibiya bolimafɛn bolila olu kan Usmani Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnfuraw la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko sirabakan kasara minnu ni ale bɛ kɛ 100 o 100 70 de bɛ yen nɔ min ni ale kɔni bɛ kɛ ni bolimafɛn sen 2tigiw ye ka taa se a sen 3tigiw olu yɔrɔ la ni y'an ka lapitanisobaw fana lajɛ 100 o 100 50 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso telima o kɔnɔna la ka sababuya kɛ sirabakan kasara o juguman ye 100 o 100 80 de bɛ yen nɔ minnu ni a tila kɔni bɛɛ lajɛlen ye bolimafɛn bolila sen 2tigiw ye ka taa se ani maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka bolimafɛn sen 2 boli ani maa minnu bɛ sigi u kɔfɛ olu de kɔni bɛ nin sirabakan kasara in juguman ni ka o sɔrɔ o de la an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw y'a laɲini k'a fɔ ko bolimafɛn bolilaw olu kunkolo o ka lakana walasa sirabakan kasara hali n'a kɛra a kana dadigi k'u la. An bɛ kunnafoni datugu ni kɔkan kibaru ye an bɛ taga Kongokaw ka jamana o kɔnɔna la Kongo jamana ɲɛma ni o ye Felix Tshisekedi ye kunu alamisa su a kɔni tun bɛ a ka jabaranisoba o la min ni a ye welewele dabila a ka sifinnakaw ma k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye walasa u ka se ka banbagaci wale tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ni o ye M23 ye. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ka da aw kulo kan bi jumadɔ in na hakilila aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni u ka cité tako filanan baaraw olu daminɛna Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ cité min yɛrɛ ni ale bɛna jɔ hectare 3 o bɔɲɔgɔn de kan ni a terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de ye terrain yɛrɛ 4,500,000 n'an ko ma 4,400,000 sefa wari o la ne b'a min bɛ fɛ sa i sen ka ye tunga lafiya maaw ka ni cité kura in ale jɔli la sa u wele u ka numéro WhatsApp la walima i ka message bila u kunna ka kunnafoniya wɛrɛw ni ka olu sɔrɔ aw kan bɛn don n'a nataw la.